أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبي شرفلا لجباو أمباو فوكا ولي ماندون كاديل الله سبحانه وتعالى في على كهينا ككشنا كبركة على كوجيدنا وكلنا بلا جلنكا kadami wati belebele mina o nyinama yali koson tv shirfila ni wati suwanti ka kerengere ange wuli ka se anga dina jetroma amse ka kalo intono bochugo mi no ye shahru rabiul awal domba kalo ala kirabba bangi kalo anga dina jetromi ni o bi ambulo bi na mina baro keno o ye ankara mo ye kabo Côte d'Ivoire jamana kan almamindo sebeni kala do wajulu kala do ka jon blasira el imam Mohamed Lamine Touré mogo dugulinte jamiyatu ansardin kono mogo dugulinte Côte d'Ivoire islameton konnana abina baro kene anye bi walanda min kan o de ye alakiraba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ale min bangini kera jiyan bela jilen ka here o kuma na fe alakira la degili o bi wajibiya alakira kanun jon kelengele bela jilen kan alakira ladegi na kera nafa munun fana mi bo ala wati kungurunin kono abina bo ka datu alakira ladegi nafawla alakira ladegi kanga ke kechuko munun fana na abini idatu ni bele kilingelna bela jelena ame foli bla ankara mo wala ustaz assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah inna li jarani ama fo bismillah inshallah ibayako inshallah aywa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين السلام عليكم أو بفو نسلم يكفولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام أما ينا ألف كلوبين أبلا أنشي كنو ni here ni damu ya rabbi kanyo chaman di amati alako kanye amin abi bato kenin kalo bayina ka be ka mulo dalu yimay la hara amin ko kanye amin ya rabbi Sheikh Mukhtar min fo kira Muhammadu ladigelila Allah ta'ala min fo Qur'ana kono bi wasake tuma mi alako Qur'ana kono ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana Qur'ana kani aya in fo chogo karamo bo ni ba fe ka ba mananga fo chogo do bala o de ye ko kira Muhammadu kira islamu ka ladigeli yoroyi o korodi ye beka kira Muhammadu ladigi bon ya foti alhamdulillah bana sawaba ma sino arabu kan yere sogoro chogo puissance ka bonoyi parce que na fora ko laqad kana lakum fi rasulillah o korote ko kira Muhammadu mana minga ko ladigi no fenwo fembi gere kira la fenwo fenye kira Muhammadu ka koyi ni taketi itini misa parce que fi rasulillah kira izwar fudi ya ma fe ka mun le fo ibita fo kofe kabli kira yɛrɛ mana jiɲɛ kɔnɔ a bangebagaw furula ɲɔgɔn ma cogo min kira ko b'i daminɛ yen Allahu akbar donc o kow turunɛla cogo min ni cɛ o cɛ y'a ka furuko ɲɛɲini ka bɛn o ma sika foyi t'a la i bɛ bɛn sawaba Allahu akbar donc fo kana se kira Muhammadu sɔrɔla cogo di fo kana se kira y'a ka denmisɛnya kɛ cogo di fo kana se a nana furu kɛ cogo di ale yɛrɛ nana se furu ma a ye furu ɲini cogo min k'a kɛ n'i y'i ta ɲini ten i bɛ bɛn sawaba ma a ye denw sɔrɔ a ye denw lamɔ cogo min n'i y'i ta kɛ ten i bɛ bɛn sawaba ma donc kira Muhammadu ye zarifu de ye lil uswa an b'a fɛ ka mun de fɔ silamɛw ɲɛna kira Muhammadu ka bini ala ye diɲɛ dugukolo in dan fo ka n'a bila sisan na kira ɲɔgɔnna ma taama diɲɛ dugukolo kan Allahu akbar parce que Cheikh Mukhtar adamaden filɛ nin ye
ka taa adamaden sɔrɔ ko kote bɛɛ la e dafalen don o tɛ yen o tɛ n b'a fɛ ka mun fɔ i bɛ se ka dɔ ye sisan fɔniseriba don sɔrɔ b'a la fɔnisere don mais en même temps ni jagɛlɛya kow nana i tɛ taa o dafalen sɔrɔ a la i bɛ taa sɔrɔ jitɔya dɔɔnin b'a la voilà bon mais ka adamaden sɔrɔ ni fɔniseriya nana i bɛ yen ni tiɲɛfɔ nana i bɛ yen ni laadiriya nana i bɛ yen ni jagɛlɛya nana i bɛ yen ko ɲuman o ko ɲuman mana na ijtama'at fihi kullul mu'ahalat adamaden bɛ ɲɛbɔ fɛn o fɛn fɛ diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ni nin yera mɔgɔ la a kan ka jate mɔgɔw fɛ i mana kira muhamadu ni mɔgɔ o mɔgɔ peze o yɔrɔ la a yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ kira tɛmɛna bɛɛ la o de la Allahu ta'ala ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dakurunya kelen kɔnɔ ko wa innaka la ala khuluqin azim wallahi kabara voilà la ala khuluqin azim ni fana ni ngɔrɔ tɛ ko kira muhamadu jogo ka bon non wa innaka la ala n'i ye ala in kɔlɔsi i bɛna ye jogo o jogo n'a bɛ fɔ a ma ko nin ye jogo ɲɛnama ye ko nin ye jogoba ye kira bɛ o bɛɛ de sanfɛ e mana miiri nin jogo dafara nin jogo dafara dɛ nin ye jogoba ye dɛ n'i taara kira peze n'o ye i bɛ taa sɔrɔ kira ta b'o sanfɛ donc la ala khuluqin azim a b'o de labɔ donc o de la kuranɛ ko min kɛ ko lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ni mɔgɔ o mɔgɔ ye kira muhamadu kɛ dugalen ye ka to k'i yɛrɛ filɛ a la i ka diɲɛlatigɛ a bɛ lafiya i mana kɛ kɛcogo la o détail surumani ye mun ye an ka bi tile in na n'i taara kɛ i ka maaya la i ka diɲɛlatigɛ la k'a fɔ sɛbɛya ko dɔ b'i bolo mais mɔgɔw t'a fɛ sɛbɛya ko dɔ bɛ e bolo i bɛ tiɲɛ yɛrɛ kan mais mɔgɔw t'a fɛ n'i kamana gɔnna n'i ka sɛbɛya ye kira lajɛ i bɛna taa sɔrɔ o ye ɲɔna ye kira muhamadu sɔrɔ mɔgɔw t'a fɛ bon n'i fana nana kɛ sɛbɛyatigi dɔ ye jama fana tilala k'i supporter o kan bɛɛ b'i fɛ n'i ko min mɔgɔ jɛnnen don n'o ye kana yaada dɛ a dɔ kira muhamadu waatilaman dɔ sɔrɔ la jama kun b'a bolo mɔgɔw tugura a la a ka tiɲɛ kan wa kira ma yaada n'i taara kɛ i ka maaya la ka fɔ sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ la waati de ka gɛlɛ i ma nɔgɔya yɛrɛ foyi t'i bolo balo yɛrɛ bɛɛ ka gɛlɛ kuranɛ ko kira muhamadu lajɛ waati dɔ tɛmɛna kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ foyi t'a bolo hali min bɛ dun a ma nɔgɔ ninnu tɛ kisa dogolenw ye an ka kisa kitabuw la mais n'i fana taara k'i ka mɔgɔya la wari b'i bolo ala y'i garijɛgɛ foni i bɛ min dun a bɛ yen dɛsɛ t'i la kana fili ala ma dɛ kira muhamadu lajɛ waati dɔ tɛmɛna kira muhamadu ka ɲɛnamaya kɔnɔ setigiba kun don a b'an ba kadijata furu waati min an ba kadijata ɲɔgɔnna waritigi ka dɔgɔ mais ni an ba kadijata y'a ka wari bɛɛ d'a ma a kɛra fɛntigi ye mais kira ma yaada donc nin b'a jira an na i mana taa diɲɛlatigɛ la kote o kote la i bɛ taa sɔrɔ kira muhamadu ka kow dafalen don a bɛ yen wa a bɛ bɛɛ sanfɛ fana mɔgɔ bɛ ko minɛ cogo min n'a bɛ k'i bolo hɛrɛ ye kira y'a sira bɛɛ de nɔgɔya bon n'i taara k'i ka mɔgɔya kɔnɔ ala bɛ adamaden lajarabi ni lajarabi cogo bɛɛ de ye a fɔlɔ ye mun ye innama amwalukum wa awladukum fitina mɔgɔ b'i lajarabi ni den ye i b'i lajarabi ni nafolo ye n'i kɛra dentigi ye i bɛ n'i denw mara cogo di a dɔn kira muhamadu ye denw sɔrɔ a y'u mara cogo min n'i y'i taw mara ten i bɛ gɛn ye mais n'ala fana y'i lajarabi dendaya na dun kira muhamadu lajɛ o fana y'a sɔrɔ a ye den minnu sɔrɔ olu fatura donc kana kɛ kun
fɔlɔ la den tɛ yen denw tilala ka sɔrɔ ka tila ka n'u bɔ a bolo donc ni den t'i bolo i kan ka ala barikada cogo di kira lajɛ nin bɛɛ bi sɔrɔ kira la dugalen don voilà donc furumuso b'i bolo kelen walima fila n'i ye kelentigi ye i kan ka kelen mara cogo min i bɛ kira ka sira lajɛ a y'an ba Kadijata mara cogo di n'i nana ka muso caman tigi ye i bɛ kira lajɛ a ye muso caman mara cogo di donc i mana taa côté o côté la diɲɛyɔrɔtigɛ la i bɛ taa sɔrɔ exemple tayɔrɔ bɛ kira la ye wa kira Muhamadu ko kan ka minɛ cogo min kira y'a kɛ ten de k'a dafa Allahu akbar o la kira Muhamadu ɲɔgɔnna tɛ siga t'a la parce que n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ bila kira place la ni wo dɔ dafara a tigi la i bɛ taa wo dɔ ye o tɛ dafa mais kira Muhamadu i mana taa yan o a dafalen don i mana taa yan o a dafalen don wa i ti kira ye yɔrɔ si k'a miiri kunkolo la ko hali kira kun ka nin kɛ k'a fara a banna de a banna bi Allahu akbar o la kira Muhamadu jɔra alhamdulillah alhamdulillah imam an wasara ni dakurunya damadɔ ye kuma caya tɛ inshallah damadɔ min fɔra a faamuna alhamdulillah aw bɔra fo Daluwa inshallah o ni Bamakɔ cɛ kilo 100 yirika caman don kana nisɔndiya a ka ca kilo 1000 kana ala kira ka bange ni nisɔndiya kɛ Bamakɔ a ye ko in sɔrɔ cogo di i ka dakurunya laban fɛnɛ foli jumɛn fɛnɛ b'i bolo ka se sababu ɲuman in fɛnɛ ma bon alhamdulillah Sheikh Mukhtar inshallah karamɔgɔ Seyidu Sherif Usman Madan Haidara an t'a dɔn i bɛ fɛn min fɔ a ma parce que i mana kira Muhamadu jogow kala k'u kala an ka kalanfɛn ninnu na i b'i sigi k'i miiri tuma dɔw la k'a fɔ yala tiɲɛ na nin bɛɛ ye tiɲɛ ye wa tellement que a dɔw ka bon hakili ma wallahi bon mais n'i nan'i sigi k'i ka mɔgɔya filɛ ka na Seyidu Sherif Usman Madan Haidara ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ minɛ cogo filɛ a bɛ ka silamɛya in dɛmɛ cogo min a cɛ sirilen b'a la cogo min ala ko b'a bolo cogo min c'est-à-dire i ti kira Muhamadu ka sunna kalan walima ka kira ka sira kalan k'i nimisi wasa n'i ye a Seyidu Sherif Usman Madan Haidara ye i b'i da la 100% ko min bɛ kitabu kɔnɔ ko kira y'a kɛ Allahu akbar Allahu akbar parce que Seyidu ta ye fɛn dɔ de ye a fɔra kira Muhamadu de ma ko akhlaquhu kullun la yatajaza a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ kira o de bɛ kira la dafalen bon an ka kodɔnnaw do ko wa man shabbaha abahu ou bien ashbaha abahu fama zalama ani bɔra i fa la madamacɛ imama to wa Seyidu Sherif Usman Madan Haidara a bɔra kira de Allahu akbar ni ko i bi karamɔgɔ ka fɛn ninnu fɔ mɔgɔ minnu hakili ma taa yɔrɔ jan walima u ka kalan ma taa yɔrɔ jan u bɛ se ka fɛn dɔw miiri kunkolo la ko i bi k'olu inventer de k'a da karamɔgɔ la n bɛ min f'i ye Sheikh Mukhtar ala ka labanko ɲuman d'an ma amin ya rabbi a Seyidu Sherif Usman Madan Haidara an tɛ se k'a fo k'a barikada siga t'a la Mukhtar i ti da karamɔgɔ ka baara la f'u ka wuli ka yaala Allahu akbar diɲɛ kɔnɔ wuli dɔrɔn i ka yaala diɲɛ kɔnɔ i ka taa ansuwariw ye u sigidaw la minnu dɔw b'u ka ɲɛnamaya kɛ k'a ban pewu ɲɛ yɛrɛ ti da karamɔgɔ kan mais ka karamɔgɔ ka kuma ye dilali kɛ yen wallahi kabako don bon i ti dan sɔrɔ a la a b'i n'a fɔ kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tuma min Allahu ta'ala ko kira Muhammadu ma ko n y'i ci fili ummiyin ko mais wa akharina minhum lama yalhaqu bihim donc n'i ye kira Muhammadu filɛ maa caman donna ni silamɛya in na olu ɲɛ yɛrɛ ma da kira kan fiyewu bon n'i nana ye o kelen bi kira mɔden nɔfɛ i b'a dɔn nin faro in bɔla aslu min na u bi ɲɔgɔn na ka taa yiriju kelen don
o de la an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔcɛ in ye inshallah ka ɲini ala fɛ jugu mana bɔ fan o fan ala ka don a n'a jugu cɛ ala ka hakili ɲuman di a jugu ma ala k'an wasa an ka jɛrɛtigɛ la an karamɔgɔ yarabi ala k'a mɛn sila an bolo ale n'a denbaya bɛɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen tanga ala k'u kɔlɔsi ala k'o kɛ kira bonya kosɔn salem Touré an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka dakurunya damadɔ la i sara bɛ ala bolo ka bɔ nin yɔrɔ jan na ka tila ka an ka wele jaabi i ka sɛgɛn n'i ka degun bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i sara bɛ ala bolo nka lil hadisi baqiya ni ala ye siw di baro tɔ na continuer an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an baden TV Sirifila lajɛbaa an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛma dali la ka daluwaka bɛɛ lajɛlen fɔ nin yɔrɔ in na an karamɔgɔ tɔgɔ la Cheikh Mohamed Lamine Touré n y'a fɔ aw ye alimami don sɛbɛnnikɛla don Côte d'Ivoire jamana kan a nana a ka nisɔndiya n'a ka ɲɛɲariliw yira mawuluduko hukumu kɔnɔ bamaɲare an karamɔgɔ fɛ Seyid Sharif Usman Madan Haidara ko ninnu daminɛna hɛrɛ la ala k'a bɛɛ lajɛlen waro hɛrɛ la sigida wɛrɛw bɛ ala bolo ala ko yira ne n'aw la wa shukran lakum fi amanillah Ay bonne ne karamɔgɔ cɛ mina kuma wuli bali la bɛɛ man